Shin jamana nisɔgoya tagamakɛla minnu tun bɔra covid dɛnkɛrɛfɛli sariya gɛrɛntɛli kan fanga bonyana Ganzu dugukɔnɔna la fanga ɲɛmɔgɔw ye gɛrɛntɛn yoba dɔɔni. Ameriki jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri Anthony Blinken ye layidu ta ko OTAN bɛna dɛmɛ don Ukraine ma. Kɛnɛma minisiri olu ka lɛjɛrɛ dɔ senfɛ Roumanie. Pakistan u ka yɛrɛfagasu dɔn fodon na taara dankari polisiw ka yɔrɔ dɔ la ni o tun bɛ senfagabana mɔgɔ dɔw dɛndɛla ka mɔgɔ 4 faga a ka ca ni mɔgɔ 30 ye minnu jogira. Shin jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Jiang Zemin ni a ye Shin mara ka Tiananmen nisɔgoya wulikajɔ kɔfɛ fatura arabadon. Rusi jamana ka wasadenw ka sanfɛso ye a ka yamaruya di u ka sariya sɛbɛn dɔ la yaasa ka se ka gɛrɛntɛn sinsin gɔrɔjɛgɛniya ka se ka dankari o la. Vladimir Putin bɛ sɔn k'i bolonɔ bila nin waleya in na a ka kɛ sariya ye.